Ɲɛta Jakaso filɛbaga bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn an bolo ɲɛbana nin wagati na ha ka ja bɔlɔlɔsiraw fɛ k'aw fo ka da aw ka sigiyɔrɔ n'a ka waati cogoyaw kan aw bisimila aw ka kunnafoni bulonba kɔnɔna na bamanankan na Ɲɛta Jakaso sanfɛla la ka bɛn bi sibiri ma sunkalo tile 29 hijira 1443 donna aw ka bi kunnafoni dagun filɛ ka kɛ ni seli ɲɛkɔrɔla ye teleɲɛta bɔra ka munumunu min kɔni ye bagan sugu damadɔ ye walasa ka taa baganko yɛrɛ jateminɛ an da bɛna s'o ma ni édition in kɔnɔna na halisa ka kɛ ni seli yɛrɛ ɲɛkɔrɔla ye an ka maaw kɔni wulila ka don Bamako yɛrɛ sugu fiyɛba la min ye hijabu feerelaw ye ka se ka taa u ɲininka u ka sugu kɛcogo la an man to yen ka taa Burkina Faso jamana kan a yirala k'a fɔ ko min ye CEDEAO kɔni ye o ye balo tɔnna 10,000 di Burkina jamana ma. Logements sociaux jaabi labanw olu kɔni bɔra ka bin a yirala k'a fɔ ko min kɔni ye so 1993 ye o de kɔni jaabiw bɔra ka se ka di maaw ma cogo min na o yɛrɛ jaabiw bɔra harabadon avril kalo tile 27 san 2022 minisiriso fɛ sa minisiriso min ka baara ɲɛsinnen don dugukolo ani siyɔrɔko ɲɛnabɔli ma an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko nin kɔni bɛ kɛ sodi kun filanan de Bamako yɛrɛ kɔnɔna na min yɛrɛ mumɛ bɛ t'i jɔ so 12,000 ani 566 bɔɲɔngo la min yɛrɛ bɛ ntaba kɔrɔ a yirala k'a fɔ ko min kɔni lisi fɔlɔ kɔni tun bɔlen ye ni o yɛrɛ kɛra février kalo tile 9 a yirala k'a fɔ ko min ye yuruguyurugu caman ye ko o yera o kɔnɔna na o de kama o kɔni o bɔ a dɔgɔ kɔrɔ Asata Ture ale ɲinini minnu kɛ a ko la an ka jɛ ka lajɛ. Logements sociaux lisi kofɛlɛ min n'a a bɔlen filɛ nin ye maaw yɛrɛ kɔni caman nisɔndiyara n'a ye kosɛbɛ hali association min bɛ yen nɔ ni olu ka kɔɲɔw bɛnnen don yuruguyurugu walew ale yɛrɛ kɛlɛli ma an ka jamana kɔnɔna la olu ka nimisiwasa yira ni logements sociaux lisi bɔli in na association ɲɛmɔgɔ Musa Usman Ture a y'a yira ka kuma kɔnɔna la k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni ye lisi in bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni larawe k'a lajɛ u ka nimisiwasa sɔrɔla a la a tilala k'a yira tuguni k'a fɔ ko ɲɛngiliwale dɔw kɔni kan ka ta ka ɲɛsin yaasa fɛn min ye yuruguyurugu ye olu ka se ka kɛlɛ ka bɔ a koɲɛw la a ko an n'a sɔrɔla an ye ɲɛmɔgɔ ɲuman de sɔrɔ diɲɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔna la nka ni ɲangiliwale ma kɛ ka taga ɲɛsin maaw ma maa minnu kɔni bɛ yen nɔ n'u bɛ waleya jugu kɔni kɛ wali ka yuruguyurugu yɛrɛ kɔni kɛ ni soko ninnu na ko a baara kɔni bɛ kɛ tɔ ka jɛ ye maa minnu bɛ yen nɔ ni olu garisɛgɛ donna so ninnu na olu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ye u ka nimisiwasa yira u y'a yira k'a fɔ ko nin bɛna kɛ fiɲɛbɔdaba de ye denbaya dɔw yɛrɛ kɔni ma maa minnu kɔni bɛ yen nɔ ni u kun sigilen don kɔnɔni la a bɛ wagati jan bɔ nin kɛra kumakan ye min kɛra Burama Gimbala Sila fɛ ni ale yɛrɛ kɔni ye association jɛkulu ni olu yɛrɛ kɔni ye maaw ye minnu ni olu garisɛgɛ donna ni logements sociaux in na olu ka association ɲɛmɔgɔ nka ka fara o bɛɛ kan ɲininkali tɔ min kɔni o kɔni a bɛ ka a yɛrɛ ɲininko la a bɛ fɔ min ma ko poste vacant a ko ni ye liste ninnu yɛrɛ ta ka lajɛ i b'a ye k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen n'u garisɛgɛ kun kan ka don nin liste kofɔlen in na olu maa dɔw kɔni bɛ yen nɔ olu sema ye a la ka sabu kɛ a bɛ fɔ min ma ko poste vacant ko o dɔw yɛrɛ de kɔni bɛ a la ko n'i ye o jateminɛ k'a lajɛ ko o tɔ u bɛna o kɛ cogoya jumɛn yɛrɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la a kɔni ye o ɲininkali tɔ min yɛrɛ kɔni da a yɛrɛ ma a tilala k'a laɲini ko a b'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ u k'a lajɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan yaasa maa minnu bɛ makɔnɔli la a bɛ wagati jan bɔ olu bɛ se ka nimisiwasa sɔrɔ logements sociaux ko ninnu na halisa Monsieur Sibi ale kɔni ye a ko a ka kumaw kɔnɔna la ko logements sociaux dɔw kɔni bɛ yen nɔ minnu ni u dira maa dɔw ma nka i b'a ye k'a fɔ maaw yɛrɛ kɔni tɛ a kɔnɔna la a langolow bilalen don a ko a bɛ wele bila jamana ɲɛmaaw ma u ka u sen don nin baara ninnu na hali sisan nɔ yaasa fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ o ko la a ko ale yɛrɛ ka ɲinini kɔnɔna na ka taa san 2009 fo ka na se bi wagati ninnu ma ko logements sociaux dɔw bɛ yen minnu ni u dira maa dɔw ma nka i b'a ye k'a fɔ olu langolo yɛrɛ bilalen don maa si t'a kɔnɔ a ko o kɔni tɛ sariya kɔnɔna la sariya min ni o bɛ tali kɛ logements sociaux koɲɛw la o kɔnɔna la a ko jamana ɲɛmaaw u kan ka u sen don nin baara ninnu na yaasa fɛn min ye jamana kɔnɔdenw ye u bɛ se ka jaabi kɛrɛnkɛrɛnnen sɔrɔ o koɲɛw la a ko n'i ye o wagati koɲɛ ninnu ta ka lajɛ maa minnu kɔni bɛ yen nɔ ni olu yɛrɛ kɔni kun sen yera yuruguyurugu koɲɛw la ni logements sociaux ko ninnu na ni o kɔni kun ye a ɲɛmɔgɔ dɔw ye ko olu dɔw yɛrɛ kɔni minɛna sariya tigilamaw fɛ.
alamsadon min bɛna avril kalo tile 28 ma san 2022 maison des aînés kɔni kɔnɔna kɔni fara jamana kosɛbɛ ka sababu kɛ min ye tele ɲɛta ni radio ɲɛta ye u ka kuranɛ kalan ɲɔgɔndanw u kɔni jaabi labanw bɔra ka bin nin don kofɔlen de la a yirala k'a fɔ ko nin kɔni a kuranɛ kalan ɲɔgɔndan ta ko 8nan di tele ɲɛta ni radio ɲɛta a yɛrɛ bɛ to ka min labɛn san o san min ye nin kɛnɛ kofɔlen ye sa a kɔni ɲɛmaya tun dilen don an ka minisiri min bɛ yen min kɔni bɛ diinɛ ko kunna anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na wa kɛnɛ yɛrɛ denfaya u taara ka di a Sheikh Imam Mahmuda Diko ma tele ɲɛta tɔgɔ la Ali Kulubali ani Salifu Ɲare u sigira ni seereya min a bɛ somɔgɔ sama bɔ radio ɲɛta fo ka taa se tele ɲɛta kɔni ma olu ko groupe audiovisuel ɲɛta olu bɛ wuli ka jɔ minnu kɛ fɛn ye san o san sunkalow la yaasa ka se ka ɲɔgɔndan ka a labɛn alikuranɛ kɔni kɔnɔna na fo ka taa se diinɛ yɛrɛ hukumu kɔnɔna na ni fɛn ye o tɛ diinɛ taabolo o t'a si nankari a la o de hukumu kɔnɔ jirala k'a fɔ alamisa ni o kɔni bɛnna avril kalo tile 28 kɔni ma fɛn ye ɲina sunkalo o ɲɔgɔndan o jaabiw bɔli kɛnɛ kan ni a ɲɛmaaya walima a denfaya ni a kɔni bɛ Imam Diko kɔni bolo a jirala k'a fɔ olu kɔni bɔla maakɔrɔ yɛrɛ tɔgɔla so kɔni kɔnɔ Bamakɔ o de hukumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ o kɛnɛ kan sa fɛn ye Bamakɔ yɛrɛ dugutigilakaw olu ka ɲɛma Bamusa Ture o kɔni ye kuma ta k'a jira k'a fɔ wele min kɛla ka ɲɛsin olu ma k'o wele ka na fɛn ye diinɛ kɛnɛ kɔni kan audiovisuel ma ɲɛma ale kɔni fɛ ko u kɔni nana ka na o wele o kɔni jaabi wa o wele ko a bɛnna u ma kosɛbɛ. Yang wele ani ka wele jaabi mi en yɛrɛ ta ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko ni silamɛ ɲɔgɔn ye wele a bɛ bɛn i k'a ka wele jaabi n'i nana a bɛna min f'i ye n'o bɛnn'i ma i bɛ don o da fɛ nka n'i ma don o da fɛ hakili la k'o fana tɛ i jalaki ye dɛ nka nin na an welela min na a bɛnn'a ma an sen b'a la an ŋaniya b'a la an dusukun b'a la an da b'a la jire y'an wele ani ka wele jaabi e bɛna silamɛya kuma min fɔ ka denmisɛnninw bila n'i ko ɲɔgɔn dan o kɔrɔ ye cɛsiri i bɛ baara min na denmisɛnw de y'i dɛmɛbaga ye ko bɛ laban denmisɛnw de ta la walasa k'u kalan cogo ɲuman na ka dusukun don u kɔnɔ an b'o foli kɛ jire ye. ɲina alikuranɛ ɲɔgɔndan ni a bɛ labɛn audiovisuel ɲɛta maaw kɔni fɛ a jirala k'a fɔ ko kura ko o kɔni donna a kɔnɔna na ka sabuya kɛ fɛn ye kira o ka tariku o ɲɔgɔndan ka se ka o dɔn o fana kɔni bi a kɔnɔna na ni o tɔgɔ kɔni dala Mali yɛrɛ karamɔgɔba dɔ la fɛn ye dɔgɔtɔrɔ Adam Sankare ye o de la fɛn ye ale somaw olu kɔni ye foliba kɔni ta ka ɲɛsin ɲɛta baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen kɔni ma ka jira k'a fɔ o ye ni baara min kɛ nin ye a bɛnn'u ma wa fɛn ye o y'a minɛ ni bolo fila kɔni ye. Ka foli lase radio ɲɛta ma ka foli lase tele ɲɛta ma famille tɔgɔ la k'a daminɛ an ka dugu la n'o ye Bazana ye cɛkɔrɔba yɛrɛ wolodugu de y'o ye a yɛrɛ wolola ye de a ye lamɔ kɛ a y'a ka denmisɛnya kunfɔlɔw kɛ ka na se Buguni ma n'o ye an ka région ye bi Serikili Tuno an ka région de bi ka na se Bamakɔ ma ka taa se Kodowari ma an ka kabila den fɛn fɛn bɛ yen sotigi tɔgɔ la a ko k'a ka foli lase bɛɛ ma yan k'a ka bonyamasegin fana lase radio ɲɛta n'a ɲɛmɔgɔw n'a kɔmɔgɔw n'a baarakɛla bɛɛ ma o ye bonya min ta k'olu sɛgɛrɛ o balimakɛ tɔgɔ la ko bonya in bɛnna o ma a jɛla o ye. Ni maaw y'a mɛn ko ka kɔnkuru ka ɲɔgɔndan kɛ alikuranɛ walima hadisa walima kira yɛrɛ ka tariku kɔnɔna na maaw bɛ min de ye fɛn min bɛ yen ni a bɛ sɔrɔ a kɔnɔna na wa a jirala fana k'a fɔ ko o dama tɛ fɛn min ye ka kuranɛ ka se ka ɲɔgɔndan kɔni kɛ a kɔnɔna na walima hadisa a kan kɔni ko a bɛ nafa wɛrɛw kɔni de lase maaw kɔni ma olu nafanw o bɛ se ka kɛ jumɛnw de ye. Fɛn min ye kuranɛ kɔnkuru ye a ma dabɔ i n'a fɔ prix minnu ni mɔgɔw ɲɛ b'a la a ma dabɔ o kama. A dabɔra dɔrɔn denmisɛnninw ka courage sɔrɔ parce que ni prix fɔ a bɛ dɔ fara denmisɛnninw ka courage kan a dabɔra fana minnu ye kuranɛ durusi u kana daw yɛrɛ la kojugu parce que kuranɛ tɛ sɔn o ma i bɛ to ka révision de kɛ walasa i hakili bɔra mun kɔ i hakili bɛ se ka segin a la a sabanan fana mun ye karamɔgɔ minnu bɛ ka denmisɛnninw durusi u ka dɔn u ka kalandenw niveau bɛ cogo min parce que denmisɛnninw ka ca mais karisa niveau bɛ ta karisa niveau bɛ ta o tɛ dɔn a naaninan fana ka jamana fana dɛmɛ parce que kuranɛ bɛ kala jamana min kɔnɔ a barika bɛ jigin jamana kɔnɔ a hɛrɛ bɛ jigin jamana kɔnɔna la bon a bɛ kɛ sababu ye k'an ka jamana kunkɔrɔta ka tila ka barika don jamana la ka tila ka hɛrɛ kɛ jamana la bon kun belebeleba caman b'a la hali duwawu jaabi
kuranɛ kalanni a bɛ kɛ sababu ye k'an dɛmɛ duwawu jaabiw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen na donc kun belebele minnu b'a la ninnu y'a dɔ de ye. Ni kɛnɛ kan hali sisan fɛn min ye karamɔgɔbaw olu kɔni ye welewelemada kɛ ka ɲɛsin fɛn min ye denmansaw kɔni ma u ka ko bɛɛ lajɛlen fana de kɛ u ka denw bila ka taa alikuranɛ kɔni kalan ko o kɔni de ye koba ye wa fɛn min ye karamɔgɔw y'a jira fana k'a fɔ nin ɲɔgɔndan in ko nin kɔni b'a sɛmantiya k'a fɔ ko u bɛ se ka u ka danaya kɔni da denmisɛnnin minnu bɛ yen bi k'a fɔ ko u na kɛ fɛn min ye diinɛ in yɛrɛ siniɲɛsigiw kɔni ye. Parce que an nana ye k'a fɔ denmisɛnninw jaja alhamdulilayi jigiya bɛ se ka da u kan an ye kuranɛ durusilaw ye k'a sɔrɔ denmisɛnnin fitininw de don donc o de la an bɛ se k'a fɔ ko vraiment nin ye ko ɲuman de ye i y'a ye nin kɛra a ma taa mɔgɔ damadɔ kɔ u mansaw de karila k'u don a la o fana karamɔgɔw de fana y'u cɛsiri donc nin bɛ silamɛya avenir a b'a jira k'a fɔ ko avenir de bɛ silamɛya la Mali la quoi donc jigisigi kɔni o de b'an bolo yan nɔ an bɛ an to nin senfɛ ka ci bila masa bɛɛ lajɛlen ma u ka t'u denw don kuranɛ kalan na donc vraiment o de bɛ se ka silamɛya siniɲɛsigi sabati. Baaraw kuncɛli la sa fɛn min ye audiovisuel ɲɛta o maa ɲɛma ale kɔni ye wele kɔni bila ka ɲɛsin maliden bɛɛ lajɛlen n'u ye bannaw kɔni ye nafolobatigiw ka ko bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ u ka se ka u ka kasabi k'o don fɛn min ye ala kɔsumali walima ala baaraw la cogoya min na o na kɛ saraba ye o kɔni bolo kiyama. Welewelekan bɛ ne bolo ka lase dɛmɛkɛlaw ma an b'a fɔ n ko kuma bɛɛ an b'o fɔ an ka zano na n ko pɔsi tɛ kasange la n'i sala u b'a fɔ ko nafolo min bɛ ko a tiɲɛna de yan'o cɛ i ka surafana caman ta i bolo n'i ye nin baara nasɔn kɛ ka mɔgɔ dege walima mɔgɔ ja gɛlɛya a ka kuranɛ durusi kuranɛ y'ala kumakan de ye an y'o fɔ mɔgɔ kumakan ye dɔ de ye n'i ye mɔgɔ min ja gɛlɛya ka ko kan o mana baraji sɔrɔ walima o fana mana mɔgɔ kalan i b'o baraji sɔrɔ nafolotigiw k'a dɔn k'a fɔ u bɛ nafolo min bila u ɲɛ o de y'u ta ye sinon ni fatula ka to i tɛna mun bɛ nafa sɔrɔ a ta la o man ca fo n'a kɛla sarakatu jariya ye an b'a dɔn o sira dɔ de ye nin ye ne b'a fɛ an k'an ka nafolo caman don ala ko sira fɛ yanni ala ka wele ka s'an ma. Kɛnɛ in kuncɛla ni min ye o de ye fɛn min ye ka se ka duwawuba kɔni kɛ groupe audiovisuel ɲɛta a kɔni ye a bɛ se ka san sɔrɔ cogoya min na a baarakɛlaw ka taa se fɛn min ye alisilamɛya yɛrɛ ye faso ba maliba fɛn min ye ka duwawuba kɛ a ye yaasa jamana in a bɛ se ka sira ɲuman sɔrɔ ani ka bɔ gɛlɛyaw kɔnɔ. Kuranɛ min bɛ kalan an ka jamana in kɔnɔ ala k'a kɛ sababu ɲuman ye tɔɔrɔ ni degun min b'an ka jamana kan ya Rabbi ala k'a wuli se bɛ ala ye se bɛ ala ye se bɛ ala ye ka nin tɔɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen k'a bɛɛ ɲani hali a ma gɛlɛya an b'a ɲini ala fɛ ya Rabbi ala ka jamana in tɔɔrɔ minnu bɛ jamana in kɔnɔ ala k'a ɲani ka lafiya di jamana ma ka hakilisigi di jamana ma bɛn ani ko to ɲɔgɔn t'a la ala k'a don jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ dusukun bɛ ala de bolo k'a yɛlɛma ka taa ɲuman ma ya Rabbi ala k'an bɛɛ lajɛlen dusukun yɛlɛma ka taa hɛrɛ ma ala ka bɛn don jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ ala k'an ka jamana basigi ala k'an ka hɛrɛ caya. Hali sisan an bɛ to maison des aînés kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni radio ɲɛta ni teri ɲɛta ka ni kuranɛ kalan ɲɔgɔndan jaabi bɔli ye min kɔni anw yɛrɛ ka diinɛ minisiri ye ale tun bɛ nin kɛnɛ kofɔlen kan a ye to nin kɛnɛ kofɔlen kan ka wele bila anw yɛrɛ ka jamana kɛnyɛrɛye tigilamɔgɔw ma minnu yɛrɛ ɲɛsinnen don hiji ko ma n'o ye agence tigiw ye a y'a yir'u la k'a fɔ ko agence tigi bɛɛ lajɛlen k'i tilen u ka baara kɔnɔna na walasa min yɛrɛ ye Mali hijidenw ye u bɛ se ka lafiya sɔrɔ hiji yɛrɛ kɔnɔna na cogo min na Ali Kulubali ani Salifu Ɲare olu ka bolonɔ bila don. N bɛ fɛn dɔ préciser parce que hejita waati sera a bɛ fɔra ko heji bio ni fɛnw dira n ka kɔn k'a ɲɛfɔ n b'a di mɔgɔ ma dɛ n bɛ min fɔra n b'a ɲɛdɔn de parce que n bɛ bɔ yan sisan dɔrɔn u bɛ n wele daminɛ ko n ye heji bie di dɔw ma n b'a di dɔw ma monsieur le ministre an fana ta n b'a di mɔgɔ ma mɔgɔw le u ka coronavirus sigi o ye mɔgɔw lajɛ ni imura bɛ ye ani heji bie a ka faamuya ministère m'a di dɛ a bɛ komi sunkalo kɔnɔna na kɔntaw n'u ka ONG ɲɔgɔnw bɛ malow ni sukariw d'an ma ko an k'a di mɔgɔw ma an yɛrɛ bɛ taa an bolo da la sukariw kan a bɛ bɔ télé la a bɛ to kan babaw fɔ kelen tɛ den yɛrɛ mara mais n'e taara so kɔnɔ i tɛ sunɔgɔ mɔgɔw fɛ e y'a sukaro di mɔgɔw ma an ma wele dɛ association ta ma ko a ye n to yen n m'a di dɛ a yɛrɛ ɲɔgɔnw ne y'a di mɔgɔw ma n fana b'a dira mɔgɔw ma a nege bɛ n yɛrɛ la kɔntanw ne ye fɛn dɔw di n'an k'a fɔ ka nɔgɔ bɔ a la dɛ tulu da gɛlɛya min kɛ tulu ko fa bɛ mɔgɔw la dɔw bɛ taa nɔfɛ ko an bɛ tulu de fɛ ne ko ne yɛrɛ bɔra n taara tulu san ka di n na muso ma k'a sɔrɔ a nege bɛ n yɛrɛ la n bɛ wuliba de fɔra dɛ parce que minisiri nin n'i ma kuma i bɛ fa mɔgɔw tɛ a lɔn ko degun min bɛra o bɛ tɔɔrɔ ko la olu kosɔn a k'a kɛ ala kama heji nata min filɛ a ka dugawu k'an ye
wallahi me chane furanya aba yele kura me chane fura fe heji natana ka duwo ke san kele heji make san fla heji make mo da wan me ka heji kono donc ko bebe se ka bo akonna na mi ya anta fanye ko ministère koni mo kana semma heji ko kuma na depuis adam na nya fo benyene ma agence shisi nga bureau ko wallahi billahi agence sima singa bureau ko ko nyelame ni nana drongo tambe do hajira mbizo na haji kelen de be heji nyana bora ne ko nie patron bay dron ne ba les superviser jamana ka kadri ko nana mbenta nyana bo wate saram fe wate duma mo kana waduma parce que aga kan kishama heji ko ka gele aka mission jamana ka to chembara agence ka to chembara ka soro keme jamana be bi ko na di agence ma jamana rebe drome tandronta jamana mu me ka alamini senegali keme jamana rebe bi ko na ta ka tandi agence ma mais mali la keme jamana be tandronta ka to be di agence ma o branda o be téléphone ma ke michel anga kuta kala ma ay ta bi na jira depuis kele nga fo be faire anga yon ta anga yon ble ya heji ko seto flani ye akuma bina chaya kota doga malika kota kiye mo wana ne pour ka fami sana ka publier malika kota kiye mo wana ne le saudia heji ministry wele wake akake alakama anyo saudia la sisa akan muto shutarara ay wa fla faraka ay wa woro soro wa woro le soro wa tan sa le be ama anga be bonyo yene de heji ma ke franga be bonyo me fulu na kuna dusi kene Ousmane Jaranda min ka kono bara kuma be fo ka baya mo wa wole de malima pour le moment nyeleti wala saba ka chi go ayake alaka ma ka do ra faraka ma jabi folo lo ko sante buraka kuma heji kura folo ameka ko ndo kono folo no nyana bora o kadinda no ma nyana bo ameta antole ka ay alaka nyana bo na turan chora gouvernement me mo ke me shekita mo baduruni ko o agence ma donc on tâche à match akake alakama kata gouvernement ka se agence ma mo be heji ko organisation na beka ke alakama katani edito ya ala le kama ka se no ya ala le kama ama fo mo te tono soro ala ma mo shibal ora metono jugu nyine anga dabla akeni selinya korla nyaga we min koni tilinyata chadunye bisomarena ukoni wulila kata bagan sugu dola mi faraje garabal ni lafia buku re garabal ye tama intoni kunte dore wala sa kata bagan ko re jatimne ni sili nyakorla ina baw mali be edugo mi koroni watina adogolente mashila ngajetemne koni mira ka fo uri ka fo awre ka jamana nyamogo koni chesiri njija kembine kilin kono wala sa mi koni bagan ko yikase ka ore no ya maluma tugumina baw mi bagan sanawe ulu yere ka nyefo chugula ko nyina bagan koni kan no katime salonga teleta tola Abdou Watara ani Laji Mamadou Traoré bi sibiri sogoma nege kanyatan wati falage garabal ale ni lafiabugu tala ibaye ka fo mauka tanga sigi kacha kusebe wa bagan min ye sagani mishuye ulu fana kacha keneka alna yirala ka fo gelabe anga jamana kan o ma bali ka fo sugu ka fa bagan konna wa client ulu koni bora jona kana uka sili bagan nyini nyina misi ka gelen salo misi sababu bora korkolo la walman betay uluga gelen nyina sa ton tarafo wa bitrula wala o sababu de misi gelen panga misi wa ambushi nyoro cooperative bi nyoro ji me ambushi kera kushala kon korkolo be boyende wala ke sababu anga no ya doni misi ka gelen me anta no ya parce anna ni mi avec me sababu me besan ambe gele aso parce que mobile woni posto be warsala o mo wata binga o be fendo fo war ko la ita do asugu ya bora yoro juman yela be sirala anga cooperative bagan suguri agoni aya lanza me misiko ke ame saka ko ke sungalo ame misike sa selbala ame saka ko ke donc angoni asaka prepare ka bayere donc ani ala wirana ambe bajala ena real terrain inshallah mamunu be nulu tara misisan ulu u hakilinantaw fo ka sangani misire sonye ye misi passa preka ku saire bon en taka kusan salon taille parce que solo on avait des misi façon bien boulot il y avait les prix étaient élevés bon on savait pas quoi faire on était obligé d'aller acheter de la viande partout quoi bon nous on est derrière eux on nous soutenir on met au corps on nous soutenir
quoi bolo frankan a ko la a ɲɛna kosɛbɛ quoi u y'u impliqué problème la a ɲɛna kosɛbɛ hali bi an bɛ dugawu kɛ ala ka hali bi jamana ta faga d'u ma ala ka jamana ta faga d'u ma ala ka san wɛrɛ yira ni balima silamɛdenw na ala ka san wɛrɛ yira u yɛrɛ la simana kɛnɛya la. alhamdulilayi bon komi salon an na mun an bɛ se ka misi sɔrɔ an salon mais ɲinan alhamdulilayi an ye misi sɔrɔ bon presque mɔgɔ bɛ se k'a fɔ a ka nɔgɔn ni salon ta ye i y'a faamu na o bekantigiw ya bon d'accord na bon ne kɔni bɛ mun fɔ dɔrɔn u ka segin ka bekanw dajigi mɔlen bɛ ka se ka misi sɔrɔ da ɲɔgɔn na o kɔni ka di ne ye n'a jateminɛ mɔgɔ 5 mɔgɔ 10 fo ka se mɔgɔ 20 ma misi kelen a ma nɔgɔn dɔɔni quoi voilà u ka fɛrɛ ka misi dajigi. jamana ɲɛmaaw ye wulikajɔ min kɛ ɲinan baganko la a kɛra sababu ye ka nɔgɔya lase fan dɔ fɛ an b'a ɲini ala fɛ bɛɛ ni basigi ni kolosuma ala k'o lasabata an ka jamana kɔnɔ walasa san nataw la maaw ka se ka bagan sɔrɔ hakilisigi ni basigi kɔnɔ. sunkalo bɛ kun cɛ ni layidɛl fitiri ni an ko ma ko seli fitini o kɔni bɛ bɛn shawal kalo tile gale yɛrɛ ma o de hukumu kɔnɔna na waleya damadɔ kɔni ɲininen don silamɛw fɛ dugukolo mun bɛ bɛɛ lajɛlen kɔ kan walasa da ka don o waleya ninnu kɔni na an kɔni gɛrɛla imama udu kɔni la ale ka se k'a ɲɛfɔli ka ɲɛ an ka jɛ ka lajɛ ɲɔgɔn fɛ. ni silamɛya ye fɛn o fɛn ɲini o ko kɛcogo ɲuman a b'o ɲɛfɔ ka da kan nka n'an yɛrɛ ye mun dilan an yɛrɛ kɛcogo silamɛya tɛ kɛcogo fo la dɛ an yɛrɛ de b'o dilan yɛrɛ mais komi seli ye silamɛya kɛ fɛn dilen de wa n'an ko an b'a fɛn o fɛn kɛ an bɛ misaliya ta alakira kan alayhi salatu wasalam kɛra y'a kɛ kɛcogo mun na selidon programme ye mun de ye kabini wulila sɔgɔma i kan ka wuli n'Alahu akbar fɔ de k'ala waleɲuman dɔn k'ala barikada ala mun y'aw dɛmɛ aw sera ka sunkalo sun ni o bɛ fɔ ka ca Allah o b'o mankan yɔrɔ bɛ Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar kabira a fɔcogo ka ca quand même silamɛ kan ka wuli n'o ye sunba a don sɔgɔma yanni ka bɔ ka taa seli kɛnɛ na i bɛ ka zakatul fitiri bɔ n'o y'a sɔrɔ i m'a bɔ ka ban fɔlɔ i bɛ ka zakatul fitiri bɔ i bɛ hakili ka danganiya sɔrɔ ka bɔ cɛlen a bɔra parce que e kana n'a fɔ ne kɛnɛ ko karisa y'a bɔ jaa ma bɔ yɛrɛ seli tɛmɛnen ka sɔrɔ a ma bɔ dɔrɔn o kɔrɔ ye ko zakatul fitiri o tɛ tuguni mais donc i kan ka hakilisigi sɔrɔ n ka zakatul fitiri a bɔla wa a sera o ye filanan sabanan fana yanni ka taa seli kɛnɛ na i ka dumuni fɛn dɔ dun ala k'ale salam selidennin na a tun tɛ bɔ ka taa seli kɛnɛ na ka sɔrɔ a ma fɛn dɔ bila a da kɔnɔ hali n'a kɛra tamaro ye summa mun bɛ da o kan i ka i ko ka i ka fini ɲuman don i kana kɛ kasa diya ka taa seliyɔrɔ la bon ne bɛ taa seliyɔrɔ la i bɛ taa sira min fɛ i bɛ jɛ i ka sigi sira wɛrɛ fɛ o de ye sunna ye nka ne yɔrɔ korilen don taa cogo wɛrɛ t'a la fo sira kelen baasi foyi t'a la nka ni sira b'a to i bɛ se ka taa fɛ ka sigi ni dɔ wɛrɛ ye i ka o kɛ o ka ɲi suma i bɛ taa seli kɛnɛ na seli kɛnɛ na ka kɔn ka taga o de ka ɲi kosɛbɛ ka taa kalankaw ni kutuba ni seli alhamdulillah k'o lamɛn bon n'o olu baaraw banna fɛn wɛrɛ bɛ ɲini silamɛ fɛ selidon na o ye yafa don ye bɛɛ ka yafa ɲɔgɔn ma selidon aw ka taa bɔ ɲɔgɔn ye tuma dɔ la e sigiɲɔgɔn dɔ bɛ yen maa bɛ san ne san ka dɔ tɛ dɔ ka du kɔnɔ koyi a bɛ ɲɔgɔn kɛnɛ ma de a bɛ ɲɔgɔn fo ka tɛmɛ fo ni kungoya kɛra mun ka so ni kungoya ma kɛ yen e bɛ san ka to don a ka so dɛ mais occasion ɲumanba don k'a fɔ seli na e ka don ale ka so ka taa foli kɛ a fana bɛna foli kɛ i ka so masha Allah o ka ɲi kosɛbɛ kosɛbɛ ani selidon tɛ ala ko t'a don ye quoi k'a fɔ ko bi ye seli ye a bɛ n'a fɔ an tun bɛ sunna kaso de la an bɔra kaso la donc ala ko t'a mun ka den bɛ se k'o kɛ seli tɛ ala ko t'a don ye mais sindiya tuguli don no balimaya dilanni don no ka hinɛ fantanw na o don no ka ɲɔgɔn nisɔndiya o don no ka yafa ɲɔgɔn ma o don no ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye o don no yafa ɲɔgɔn ma yɔrɔ bɛ sinsin ka sɔrɔ a bɔ kuma kɔnɔ fɛn dɔ b'an fɛ a cɛ ka ɲi dɛ walahi laada in man ka bila fiyewu i b'a sɔrɔ selidon na i ni maa o maa bɛnna i bɛ min dɔn ti min dɔn n'a ye foli kɛ a bɛ taa laban mun na a ye yafa an ma dɛ nin fana fɔ an fana yafara an ma baasi foyi kana ala ka yafa an bɛɛ ma o kuma in ka ɲi dɛ mais mɔgɔ kana e yɛrɛ janfa k'a fɔ i bɛ ala nɛgɛ i b'a sɔrɔ ne bɛ bɛn ni mɔgɔ dɔ ye kɛnɛ ma sisan n bɛ yafa ɲini a fɛ k'a sɔrɔ n t'a dɔn a tɛ n dɔn yɛrɛ o y'a sɔrɔ ne bɔra n ka du kɔnɔ gɛlɛya bɛ ni n sigiɲɔgɔn dɔ cɛ gɛlɛya bɛ ni n furuɲɔgɔn cɛ a bɛ ni n balima dɔ cɛ ne da tɛ se ka wa k'a fɔ k'a ka yafa n ma o dimi kurumɛnɛ kɔnɔ ne b'o to yen ka bɛn ni mɔgɔ gansan ye ala y'a kɛ ni mun wɛrɛ kuma dɔ la an ma deli ka ɲɔgɔn ye fiyewu mɛ b'a fɔ ko ka yafa i ma bon o ye fɛn dɔ ye silamɛya tɛ jan n'o ye dɛ o bɛ don nafigiya kɔnɔ ala k'an kisi o ma donc selidon alabato don no ala waliɲuman dɔ don no ka yafa ɲɔgɔn ma o don no an y'a ɲini ala fɛ ala k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen silamɛya la selidennin da y'a don dɔrɔn de ye seliba de ye tile 4 seliba de ye tile 4 ye
seli yɛrɛ don ani tile 3 kɔfɛ o don naani bɛɛ ye silamɛya la seli dɔ ye mɔgɔ bɛ se i ka saga faga o bɛɛ la a man kan i ka sun don o don na mais mun ye selidenni ye selidenni ta kɔni o tile 1 dɔrɔn de ye silamɛya bolo seli yɛrɛ ye mais an ka laada b'a kɛ tile 3 parce que hali ne ma taa mɔgɔ min fɔ tile fɔlɔ la i taara fɔ 2nan 3nan bɛɛ a bolo i y'ale fo baasi t'o la nka silamɛya kɔni bolo selidenni don o dɔrɔn de ye seli ye mais seliba de la a bɛ se fo tile 4 o seli mun filɛ nin ye ale kɛcogo bɛ a dan ma a seli bɛ kɛ n'aw nana ni maa min nana dɔrɔn a bɛ baara fɔlɔ o de ye seli ye ale ni juma tɛ kelen juma na a bɛ kutuba kɛ fɔlɔ ka sɔrɔ ka mɔgɔw seli jɔ 2 mais selidon ta in na o bɛ kɛ mun ye imam n'a nana dɔrɔn a bɛ jɔ 2 de fɔlɔ seli ka sɔrɔ ka kutuba kɛ bon o jɔ 2 seli in na Alahu akibaru ka ca la mun ye jɔ fɔlɔ ye a bɛ Alahu akibaru 7 de kɛ Alahu akibaru 7 bon mun ye jɔ 2nan ye a bɛ Alahu akibaru 6 kɛ o la dɔ b'a kɛ 5 dɔ b'a kɛ 6 o Alahu akibaru o b'o fɔ la ka sɔrɔ ka kalan kɛ suma ni seli tɔ cogo bɛɛ ye kelen nka Alahu akibaru caman b'ale la o de tɛ tɔw la ale de b'a ni tɔw bɔ ɲɔgɔn na suma ni fɛn banna imamu bɛ sɔrɔ ka wuli ka kutuba kalan bon seli kɛnɛ fana danfara min b'a ni juma ni fɛnw ni ɲɔgɔn cɛ ala kɛra yen sallallahu alaihi wasallam bɛɛ ka bɔ ka taa seli kɛnɛ na hali muso min bɛ yen ni olu tɛ seli la ka sababu kɛ u ka lahala ye sariya bɛ jɛn n'a ye u bɛna seli kɛnɛ na hali n'u bɛ sigi kɛrɛfɛ mais u tɛ seli mɔgɔw nɔfɛ bon duwawu minnu bɛ kɛ yani ka o duwawu ye ka jama caya ka mɛlɛkɛw ka ɲumanya seereya mais juma ta la o t'a la idan seli a dama fɛn bato kɛrɛnkɛrɛnlen don silamɛya di de cogo min na o de falen filɛ nin ye mun yɛrɛ ka ɲi kosɛbɛ dudenw kan ka ɲɔgɔn faamuya ka ɲɔgɔn faamu k'a dɔn seli waati ye sɔgɔmada waati kunkurunin don kow mana caya cogo cogo musow ka baara bila o la dutigiw fana cɛw ka jɛ n'o ye k'a fɔ baara ka jɔ an bɛɛ ka taa seli kɛnɛ na ala ka ale salam a tun b'a gɛlɛya kosɛbɛ sahabamusow b'a fɔ ko ni selidon tun sera ko ala kɛra b'a fɔ ko muso aw ka bɔ ka caya hali denmisɛnnin minnu tɛ bɔ kɛnɛ ma u ka bɔ hali muso minnu bɛ koli ni laada ninnu na a b'a fɔ olu bɛɛ ka bɔ ka taga bɔ bɛ ka ko min na kɔnɔ o tɛ ko den ye aw man k'a ka dumuniko bonya ka tɛmɛ o kan dumuni man kan a ye sunkalo kɛ sisan tile 30 a tun tɛ dumuni kɛ tile fɛ o ye mun cɛ donc selidon sɔgɔmada ta yen dɔrɔn tɛ foyi cɛ mun ka gɛlɛn dɔrɔn n'aw ka taa seli kɛnɛ na hali n'a kɛra tamara ko bila da kɔnɔ suma ni seli banna ni musow nana u bɛna ka u ka tebili ninnu kɛ donc muso minnu bɛ tebili ko bonya ka tɛmɛ kan ala olu m'a faamu dɛ u t'a kɛ cogo ɲuman ye parce que san don o don tɛ o ni tile kelen dɔrɔn don zan kan ka min bonya bɔ ka taa seli kɛnɛ in na suma ni e nana waati min i bɛna ka dumuni tɔw labɛnw kɛ seli ɲagaɲaga hukumu kɔnɔna na halisa an ka maaw kɔni wulila ka don suguba kɔnɔna na min ye hijabu feerelaw ye ka se ka taa u yɛrɛ ɲininka u ka sugu cogoya la o kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin seli ɲɛkɔrɔla in kɔni na k'olu kɔni bɛ k'u bolo nɔ kosɛbɛ bawo min kɔni ye hijabu ye ko a sugu kɔni ka di ɲina kosɛbɛ tele ta tɔgɔ la Aisata Mayiga ani Salifu Ɲare u se ka na ni seereya min an ka jɛ ka ɲamada u fɛ ni seli ɲɛkɔrɔla in na fɛn min ye Bamako suguba ye ale yɛrɛ kɔni falen don hijabu suguya bɛɛ lajɛlen de la wa fini ninnu yɛrɛ kɔni bɛ bɔ arabu jamanaw de la ka caya i bɛ burusi fɛrɛ ani hijabu ani jilibabu turki tan Égypte tan a d'origine voilà kɔni bɛɛ de bɛ a bɛɛ i kɔni mana kɛ hijabu modèle sugu sugu ni kɔni sera ni fɛ i b'a sɔrɔ ne de fɛ yan voilà n ka 80% bɛɛ Égypte kɔni ouais parce que o de a d'origine ka tɛmɛ hali turki ta fana kan wa bon nga promotion be bo Dubai ani Tunisie ani Egypte bon modèle mun be mbolo do be no amba foluma ko DPS centre ba la quoi abe modèle fladi do re fana be no o évasement ni do re be no abe foluma ko ni mania john olu fana be no ni do ba wole ko jilbabi hali n'o y'a sɔrɔ gɛlɛya bɛ anw ka jamana kan ni wagati in na fɛn min ye hijabu feerelaw ye olu yɛrɛ kɔni bɛ ala tanu barisa ni wagati in na u y'a yira k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni ka sugu ka di kosɛbɛ alhamdulillah sugu na ka fisa kosɛbɛ ala tanu amerikɛnw tɛ an kɔn amerikɛw bɛ olu le kan sinon kɔni a ye dɔ de fara an ka sɔrɔ kan a ma foyi bɔ an ka sɔrɔ la ne bɛ se k'a fɔ ɲinan sugu yɛrɛ ka di ka tɛmɛ san tɛmɛnen sugu yɛrɛ kan bon ɲinan ta ni salo ta an bɛ se k'a fɔ ko ɲinan ta an kun sirannen kun don a ɲɛ cogoya min na a ma k'o ye quoi parce que salo ta y'a sɔrɔ fɛn caman kun tɛ yen nɔ bon ɲinan ta gɛlɛya an bolo a bɛ kɛ cogoya min na a ma kɛ ten an kɔni an bɛ ala tanu a kan yɛrɛ de marché bɛ yen non embargo m'an sɛgɛn ten tɔ
clientu kana ijabu ɲɛnamaw san k'u pari seli yɛrɛ kɔni kama o de ye weleweleda kan ye mun bɔra ijabu feerelaw yɛrɛ kɔni yɔrɔ. Client kumakan bɛ n bolo dɔrɔn ka ɲɛsin client ma dɔrɔn bon u ka laɲini ka ijabu minnu sɔrɔ a qualité minnu sɔrɔ a ka ca Ala fɛ n'u sera an fɛ a kɔni a bɛ sɔrɔ yan. N bɛ min fɔ client ye dɔrɔn u ka mobiliser ka na halisa burumusiw bɛ yen nɔ caman modèle caman manquera mais nouveau modèle caman fana bɔra quoi u ka lajɛ u ka na sigi n'u ko k'u bɛ sigi k'a bila ko fo seli don u bɛna ka sɔrɔ burumusi manquera sugu la dɛ. An b'an sɛnsɛn ka don an ka jamana kɔfɛ kunnafoniw na o laseli bɛ ka ɲɛ an balimamuso Aissata Touré fɛ. Jɛkulu min sigilen don Algérikaw fɛ yen nɔ adamadenya hakɛw olu la tangali yɛrɛ ma olu ye a yira k'a fɔ ko nɔminɛli wale taara ka ɲɛsin Karim Tabu ma n'ale yɛrɛ kɔni ye jɛkulu ye maa ye n'a bɛ fɔ o ma ko Hirak Algérie jamana yɛrɛ kɔnɔna la ni kunnafoniya ninnu dira juma ka bɛn ni avril kalo tile 29 ye wulafɛ yan fan fɛ. Nga u y'a yira k'a fɔ sɛbɛnfura ninnu kɔnɔna la ko u ta a ka minɛli yɛrɛ kundɔn fɔlɔ ninnu kɛra kuma ye min kɔni kɛra jɛkulu fɛ minnu ka kɔɲɔw bɔlen don adamadenya hakɛw yɛrɛ latangali ma u ka bɔlɔlɔsiraw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na Facebook. Jɛkulu wɛrɛ min bɛ yen nɔ ni olu fɛnɛ ka kɔɲɔw bɛnnen don adamadenya hakɛw yɛrɛ latangali ma olu fɛnɛ ye sɛbɛnni dɔw kɛ k'a bila bɔlɔlɔsiraw fɛ nin ma kofɔlen ale yɛrɛ ka minɛliw kadara kɔnɔna la. Avril kalo tile 26 Monsieur Tabu ale yɛrɛ kɔni ye kumakan dɔw kɔni bila Facebook sanfɛla la min bɛ tali kɛ ka tasibila ye ka ɲɛsin Hakim Debazi ma ni ale si bɛ taa jɔ san 55 la ni ale yɛrɛ kɔni minɛna février kalo tɛmɛnen ninnu na ka sabu kɛ a ye publication dɔw yɛrɛ kɔni kɛ bɔlɔlɔsiraw fɛ min ni ale ka fatuli kunnafoniyaw dira maaw ma dɔgɔ furancɛ daminɛ ninnu na adamadenya hakɛw la tangali jɛkulu fɛ o de senfɛ Monsieur Tabu a ka publication yɛrɛ kɔnɔna la a ye kuma caman fɔ a la wa a ye a yira a ka kumaw kɔnɔna la k'a fɔ ko fɛn min ye u ka jamana ɲɛmaaw ye olu yɛrɛ kɔni nɔ bɛ nin ma kofɔlen ni o ye Hakim Debazi ale ka fatulu la ka sabu kɛ arrêt cardiaque dɔ senfɛ. Maroc jamana kɔnɔna la fɛn min ye muso dɔ ye ni o ye militanti ye min kɔni ka kɔɲɔ bɛnnen don adamadenya hakɛw yɛrɛ la tangali ma Seyda El Alami a yɛrɛ la k'a fɔ ale nɔ minɛna kiiritigilamaw fɛ san 2 kaso bɔɲɔngo la ka sabu kɛ ko a ye nɛni kɛ ka ɲɛsin fanga ma dɔw ma nin ma kofɔlen min filɛ nin na a kɔni bilala kaso la kabini marisi kalo tile 23 tɛmɛnen ninnu na ni o ye Madame Alami ye ale yɛrɛ kɔni ye maa dɔnniba ye bɔlɔlɔsiraw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Facebook sanfɛla o de kɔnɔna la a kɔni bɛ to ka sɛbɛnnu kɔni kɛ nin yɔrɔ kofɔlen na kosɛbɛ yaasa ka se ka u ka fanga tigilamaw ka kumakan jugu ta ka o ɲɛsin olu ma bɔlɔlɔ sira fɛ o de senfɛ ni muso la ka kofɔlen ni ale yɛrɛ si bɛ taa jɔ san 48 bɔɲɔngo la a ka bɔlɔlɔ siraw fɛ a ye kumakan minnu fɔ ni o bɛ kɛ nɛni yɛrɛ ye ka taga ɲɛsin fanga tigilamaw ma fonctionnaire dɔw minnu bɛ u ka baaraw kɔnɔna la sariya tigilamaw ale ni a ɲɔgɔnna caman wa ka tila ka kumaw fɔ kuma minnu ni olu yɛrɛ tɛ kuma jɛlen ye olu bɛɛ lajɛlen de kɛra ni muso kofɔlen ye ale minɛli sababuyaw ye fɛn min ye tribunal de première instance ye Casablanca yɛrɛ kɔnɔna la u ye Seyda El Alami ka a kɔni nɔ minɛ san 2 kaso fo ka taa se amande dɔw ma n'o bɛ taa jɔ diram 5000 la ninnu kɔni kɛra kunnafoni min dira a ka lafasaliba yɛrɛ fɛ. CEDEAO jɛkulu olu kɔni ye balofɛn tɔn 10,000 bɔɲɔngo de ta ko o ɲɛsin Burkina Faso jamana ma yaasa u bɛ se ka u yɛrɛ dɛmɛ n'a ye hali n'a sɔrɔ la u yɛrɛ kɔni ka baaraw o ɲɔngirilen don CEDEAO jɛkulu yɛrɛ kɔnɔna la ka sabu kɛ fanga ɲɔngiri min kɛra u ka jamana kɔnɔ janvier kalo tɛmɛnen ninnu na nka o bɛɛ la u ye a ye k'a fɔ ko fɛn min ye Burkina Faso jamana ye u mako kɔni bɛ dɛmɛw la minisiri min bɛ Burkina Faso jamana kɔnɔ min ka kɔɲɔ bɛnnen don u ka jamana ni jamana wɛrɛ kɔɲɔw ɲɛnabɔli ma Olivier Uruwamba ale yɛrɛ kɔni ka kumaw kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ CEDEAO jɛkulu o kɔni bɛ dɛmɛ ta ka ɲɛsin u ma sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na kɛrɛnkɛrɛnna ka ta ka ɲɛsin dunkafa sabatili kɔɲɔw ma o de kɔnɔna la u filɛ ka bɔ ka balo o tɔni 10,000 k'o ta k'o ɲɛsin olu ka jamana ma yaasa u bɛ se ka u yɛrɛ dɛmɛ n'a ye cogo min na nin bɛɛ lajɛlen kɛra hali n'a sɔrɔ la CEDEAO jɛkulu olu yɛrɛ kɔni bɛ Burkina Faso jamana kɔni maaw nɔfɛ k'a yira k'a fɔ ko u ka lajɛ ka fɛɛrɛ dɔw sigi sen kan yaasa fɛn min kalafiliw ye o bɛ se ka sigi u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna la cogo min na o de kɔnɔna la fɛn min ye Burkina camancɛ fanga ɲɛmaa maaw ye ni o ɲɛmɔgɔya yɛrɛ bɛ lieutenant colonel Paul Henri Sandaogo Damiba bolo
olu yɛrɛ kɔni ye san 3 camancɛ fanga ka o de kɔni laɲini CEDEAO jɛkulu fɛ nka CEDEAO maaw y'a laɲini k'a fɔ ko u ka dɔ b'o la ka sababu kɛ ko o ka ca wa ko fɛn min ye jaabi kun labanw ye u ka d'u ma ko yani avril kalo tile 25 yɛrɛ cɛ nka fɛn min ye Burkina jamana ye o kɔni ye délai kura wɛrɛw fɛnɛ di tuguni. Ethiopie jamana kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnna u ka yɔrɔ min n'a bɛ fɔ o ma ko Amhara o ɲɛmɔgɔw olu yɛrɛ kɔni sera k'a tigɛda maa 373 bɔɲɔngo de kan maa minnu bɛ yen nɔ ni u sɔminen don u ma k'a fɔ ko waleya jugu min kɛra u ka jamana kɔnɔ ni o de ka binganni wale yɛrɛ kɔni ta k'a ɲɛsin silamɛ dɔw yɛrɛ kɔni ma ka u to u ka batow yɛrɛ kɔnɔna la min kɛra Ethiopie kɛrɛnkɛrɛnna Amhara o yɛrɛ kɔnɔna la nin kɛra kunnafoniya min kɔni dira jumadon u ka jamana ɲɛma maa dɔw fɛ jɛkulu min sigilen don silamɛya o jɛkulu koɲɛw ma u ka jamana kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnna Amhara olu ye a yira kunnafoniyaw la k'a fɔ ko maa 20 bɔɲɔngo olu yɛrɛ de kɔni fatura ni wulikajɔ in fɛ min tara ka ɲɛsin silamɛw ma ni yɔrɔ kofɔlen na a yirala k'a fɔ ko maa minnu don maaw kɔni don ni u kɔni ye maa waleya jugu kɛbaw ye wa chrétiens de do. Ni bɛ dan sigi aw ka bi kunnafoni walawalali kɛnɛ kan bamanankan na ɲɛmɔgɔ so min fara ɲɔgɔn kan an ka se ka laseli k'aw ye an kɔni bɛ jɛ ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye yara bɛ ɲina sunkalo ɲuman tɛmɛna ala ka san wɛrɛ ta don ani silamɛw bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ la aw k'an bɛ sini ni ala sɔnna ma.